Kɔrɔ Fara tɛ yan. Hey. Cɛ ko bɛ cogo di? Ça va? Ça va. Cɛ Fara ma nin faamu dɛ. Kana jigin la ko ka ca. N bɛ fɛn dɔ de f'i ye. Cɛbakɔrɔ yɛrɛ man ka kɛ k'i furaselen don. Il faut que i ka to k'i walawala de. I b'a kalama a yɛrɛ kun ɲɛna ne kun bɛ ɲini. Ka ne ɲini. Sare. N b'a ɲini fɛ k'a kɛ Ala ni kira kama. I ka don ne jigi kɔrɔ. Fara ne y'o de fɔ i kumakan in tɛ ka ne diya i kumakan kɔrɔ ta ba i walawala ne ma foyi faamu i ka kuma la e ko cogo di? Walayi n tɛ se ka walawala. N'i ma ɲɛ ma fa bɛna wuli n'a de. Ne ka hɔrɔn de ye o. An jeliw bɛ yen de ni ko ye an jatigiw sɔrɔ an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la an k'a yira an jatigiw la k'a fɔ ko nafa banna. Sara i b'a dɔn ne jaralen don den dɔ de la. Ni diɲɛ na to ko sugu bɛɛ kɛ a ka sɔrɔ. A tɛ ka taa yɛrɛ de di yan. N bɛ fɛn dɔ f'i ye i bɛ faratiba de kɔnɔ walahi jarabi muso ye fɛn dɔ de muso b'i ko ja n'i y'i kɔ don a ma a ka ca Ala fɛ a bɛ don i garijɛgɛ la nka n'i y'i tilen a ma i t'a sɔrɔ fiyewu. Sara awɔ e bɛ fɛ ka mun de fɔ o yɔrɔ la? N bɛ min f'i ye i hakili lafiya muso ka ca dugu in kɔnɔ yan ni dɔ ma ɲɛ a la i ni dɔ bɛ ɲɛ a la. Sara denni ka di ne ye cogo min na Sara e tɛ se k'a dɔn. E tun b'a fɛ sisan ne bɛ fɛ ka furumuso di Sara don jigi kɔrɔ dɛ. Varan n'Ala ni kira ka jɛ ye i hakili latigɛ ne b'i jigiya fa nka e tun b'a fɛ ne ka don jigi kɔrɔ i n'a fɔ cogo di? Sara n'i ko i bɛ don jigi kɔrɔ a diyara n ye fo ka dama tɛmɛ walayi n b'a ka kow kalama a fɔra ne ye ko aw mana o da don ko o ko la Sara ko hali ni ko den don ko bɛ kɛ koba ye. Ayiwa o diyara n ye walahi. nka sisan e tun bɛ fɛ an ka ko yɛrɛ kɛ cogo di? n'a tun tɛ kɛ baasi ye an ka taa fɛ yen dɔrɔn i ka kuma n'a ye. Ayiwa i ko bi yɛrɛ tɛ n ka baarakɛ don ye nka n'i ye cogo min na a ye n yɛrɛ fari faga nka an ka taa b'i kɔ. Sara i bɛ diya n ye dɛ. A y'i hakili latigɛ pewu i walawalaba in a bil'i kunna ko. Salamu alaikum. Nin ye hɔrɔnmuso ladiri sigilen ye wa? Nin ye musow la samalaɲɔ ye wa? Ne y'o de fɔ n'i taara kungo kɔnɔ i b'a sɔrɔ zonzanniw bɛ yen badenniw bɛ yen nka kungo kɔnɔ fɛn min ye belebele ye i b'o dɔn wa? O de ye wara ye waraw la wara kori basi t'i la? Alhamdulillah. E yelen o ye nisɔndiya de. N ka hɔrɔnkɛ ɲɛnen don a tɔgɔ ye Fara ye. A hɔrɔnmuso ɲɛnen. A bɛ faamu walahi n'i y'a mɛn musoya baara de don o tɛ n ko muso lankolon de kɛlen don ka musow tɔgɔ tiɲɛ sa. Sinon e filɛ cogo min i cɛ ka ɲi i nisɔn ka di i jeliman ka di walahi ni cɛ o cɛ ye ta alijinɛ tile de b'o bolo. Hɔrɔnmuso ɲɛnen n'i kɔni ye ne jeli Sara ye yan a ma juguya. Nka sani n ka kuma baro kun ko k'i ko k'i bɛ fɛn dɔ d'a ma dɛ. I ma ɲina n tun tɛ fɛ ka bɔ yan ni m'o di dɛ. N'Ala sɔnna ma. Ayiwa basi tɛ hɔrɔnmuso ɲɛnen ko fɛn min bɛ maa senna teliya o kan k'i dala teliya. Nin ye ne ka hɔrɔn de n jatigi don sɔgɔmada in na a ye n wele a ye kuma dunda ko n ka n'a f'i ye. I yɛrɛ i b'a dɔn kun. O tɛ problème ye a ye min di i bɛ se k'o fɔ. A ko n ma k'a bɛ fɛ k'i ta de k'i k'a furumuso ye. Bamakɔ kɔnɔ yan ka mɔgɔ ye dɔrɔn ko n b'a ta. Ayi ne ka hɔrɔnmuso ɲɛnen ne ka hɔrɔnkɛ min filɛ
n'o ye babiliba ye ni fa de ye faransi kɛ ni faransi janjo diyara la nin ba de ye dubayi kɛ ni ka taga minɛn ta dubayi ka nala ye bamako kɔnɔ yan ni k'a di maaw ma angoro prix la walahi bɛɛ tɛ se k'o kɛ ne ka waritigi den ale de filɛ n'o ye fara ye i ɲɛ kɔrɔ tɛ k'a lajɛ Sare, a fa ye Amérique dɔn, a fa ma Amérique dɔn. Ne ka sira t'o la dɛ. I tulo bɛ n na. Kuma de i ye kilo ta. I ye kilo ta fo ka tila ka fili yɛrɛ ma. Maram, Sare to yen sa. Allah i k'i ɲɛ jɔ n na dɔɔni. N'a sɔrɔ wari ko de don, ou bien hami fɛn fɛn de b'i la. Wallahi, moi je suis capable de dire i ka sɔrɔ. Ah, belebele fara ne y'o de fɔ wari bɛ maa caman kun u t'a dɔn u b'u ka nafolo kɛ cogo min e min y'i ka wari ni k'a don a donyɔrɔ la i m'a kɛ maa lankolonfɛn ye i ka wari i hinɛna fantanw na ka hinɛ yatimɛw la walahi fara a barikadi bɛ kɔrɔlen caman nɔ la. A banna dɛ. N'i tɛ waso ye aw bolo ko muso bɛ sɔrɔ waso de la. Ni muso bɛ sɔrɔ waso mun ko sa an bɛ taa dɔw ta kɛnɛ ma. Ayi dugubili e b'a la k'a faamu ka taa côté min fɛ an ta t'u ye sa. Kana magana kana magana n'a y'a di yan diɲɛnatigɛ wari bɛɛ lajɛlen ta ne ka sira fosi. Dugubili i y'a mɛn ne fɛn dɔ ne ka wari ne ka sira fosi tɛ taa ka e wari. ka sabali sa ne b'a dɔn cɛ i sinankun ye ne ye. Yanni sa i m'a faamuya fɔlɔ. m'a faamu. Wale i m'a faamuya fɔlɔ. Ne bolo ko nin de bɛna ne bolo e ja kan. Mun de bɛ nin bolo ko ne tɛ se ka ɲɔgɔnna sɔrɔ. Mun de bɛ nin bolo ko ne ka kamalen tɛ se ka di ne ma. Ani ka misɛn ne ka ko kɔrɔ. E filɛ nin kabi ale ye da. I sɛgɛnna misɛnnin ni dabaraba min bɛ don diɲɛlatigɛ fɛn fɛn na a si tɛ laban hɛrɛ la. N'i b'i ka malankolon yɛlɛ k'a kun cɛ ka bɔ ne kan. E kun sigilen don ne kan. Ne kun sigilen kun sinon ne ye mun kelen de k'a la. E bɛ se k'a fɔ. Ɲɛma ni ala ni kasola don. N'i y'a kuma la cɛ sisan n bɛ nin ta bila kɛrɛfɛ k'an kari kɔnɔ sisan. E bɛ se k'i tigɛ fɛ i jula kulusi la ka bɔ i ka so ka n'i jɔ i ka so ka na manamana k'a fɔ n ɲɛna. Ne komi i y'a yira ne la ko dugutigi ka di ye o de y'a to kuma dɔ bɛ ne m'a f'i ye cɛ o cɛ i ye nin ta i bɛ sa fantanya la an ka taa. Bataramɔgɔ. I ni ce i ni baraji. I fa yɛrɛ la k'i n'i tɔɔrɔ n ka so kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛna cɛ diyan o tɛ cɛ o. Aw k'o bila o kɔrɔ tatɔ lajɛ ɲɔgɔn kɔ. A ye teliya ka bɔ n ka so teliya. O ma malangoloya suguya aw bolo ko muso bɛ sɔrɔ jagoya sugu de la. Bataramɔgɔ bila o. Nin fɛn mɛ n sen fira mɔgɔ min a dɔ sɔrɔ mɛ n sen fira mɔgɔ min o tɛ muso bolo sisan cɛ. A kɛra fala. Sare, hakɛ to a bɛ. Ne tɛ taa kuma wɛrɛ la koyi an ka nin ko in bila tan muso ka ca dugu kɔnɔ sa. Sare o tɛ sa i b'a dɔn ko kɛra tan e tun bɛ fɛ i ka 1000 ta i ka wari tɔ di ne ma. M'a faamu. Ne tun bɛ fɛ i ka 1000 ta i ka wari tɔ di ne ma. Ka 1000 ta. Wala i bɛ wari tɔ di ne ma. Ka wari tɔ di ma o de ma ko n fa satɔ a ye diɲɛ a ye n danga de yan. Sare mun bɛ yen ne de ka wari tɛ yan ne de m'a d'e ma i ka 1000 ta. I jɔ dɛ est ce que e ni i kunkolo est ce que a b'i kan da la ne Sare ka wari ko ma f'e ye dɛ. N ko ne de n ka wari bɔ n kun k'a d'e ma. E y'i ka wari bɔ k'a di ne ma n ko ne dabara de y'a to e ye wari bɔ k'a di ne ma. Ayi Sare i dabara m'a to ne ye wari bɔ k'a d'i ma dɛ ne de ye wari bɔ k'a d'i ma pour que n ka se ka den sɔrɔ. E ye denkɛrɛnin de ye ne ye buwa n'a ye denni ja denni kana n'i ye wari d'i ma diɲɛ ka bin kan diɲɛ kana danga bin kan dɛ n kana na hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ bilen. Sare n bɛ 3 jours de d'i ma ne ka wari ka di yan. N'i tɛ mankan fɛ. 3 jours tɛ dɛ a kɛ 100 ye e tɛ dɛ gese bɛ ne da kɔnɔ ni ne kulela hali dɔrɔmɛ 1 tɛ maa min bolo hali n'a bɛ wari wolo de a b'a wolo k'a di ne ma. Sare e tɛ dɛ cɛ mun ta bɛ dun ka taa walahi o tɛ ne fara. E ta tɛ dun ka taa yɔrɔ bon ne Sare tatɔ filɛ n'i m'a faga n tigɛr'i la wari a filɛ n'i y'a di e ka tugu ne kɔ ne ye cɛ.